mais ça on m'a la calare. Donc il y a justice qui a critère qu'on répond. Il va faut comme il y a charia mi 7 ans constitution croix. Donc ka essayer ka kuma ka mélanger parce que droit est 7 droni. Avec comme ni mo est très plaigni kan. Ou tout plaigni kan par rapport à les lettres. Ou tout plaigni kan parce que kuma do be charia kono ou bo tadron ka tout bolo jay kana ki mo ça. Donc anga jamana salman bain. On fa jamana salman bain. Anga jamana barkalim bain. Avec un fagon à ce niveau de ma. Alors ma doume ka tono ka ce niveau de ma. Donc neba aw nyinga o. Ala be se ka hina o jamana sugula o. Neba aw nyinga akone to boala. Nebe abe mama koko ala aniye buda aniye josona di. Aniye kenya dali. Anu asoriye ndaro mena fo ani be siri jine de kan. Ibe fefe ibe da fefe la o ikumuri. Dine fuite jie kono tonyo be se ka bemuna. Asimi yere nana tonyo kele di kama. Parce que dole nana ka foka be malika jamana minala. On me ka shanyana dugula ina munela parce que dole nana kaba on fa jamana mina on a jagoya on to shinyana de la. Donc pourquoi on me ka keleke anta no fait anga jamana no fait. Donc asimi mun nana pourquoi que OK ale be ka tan mene tasisa ka sunge mo be munela mali kono pour que ka to ka se ka do mali on ga do ngafo ko président kura ba ngo jamana kono ko ni mo ngolo en se ka kontanga jamana kono tuni ko ni se ka continuer. Qu'est-ce que Kasungé a besoin? Qu'est-ce que l'État malien a besoin pour que la justice soit pour les Maliens et qu'il soit juste, comme le nom le dit? What they need? Où est le word de Bora ou justice be sarsi mal kono? Il faut que word de Kaboa. Où est le Kane Bora? Où est le Francis président Sarado mina or là-bas? Mounedo, c'est quoi? Moi je suis un homme pragmatique. Moi, je crois que ça, c'est un problème de leadership. Et cette fois-ci, la personne qui est responsable, c'est notre président de la République. Mali Sharia Bounabalia, ça tombe au pied du président. Après 2 ans au pouvoir, c'est son responsabilité. Et il doit le solver. C'est lui notre leader. Son leadership est demandé de jamais si ça vient de notre justice. Ni fait le débat avec un décès au attaqué. Il doit nous dire. Parce que sérieusement, il y a quelque chose qui l'empêche. Parce qu'il en sait. Allez, il faut que justice, comme rota, côté tout, comme Kelebeke. Donc, nous, Kelebeke, sans flamme. Qu'est-ce qui fait que ça prend 10 ans? Nous, donc, nous, le don. Pourquoi ça continue? Donc, il n'y a pas de punitif jusqu'à présent. Parce que ça continue à temps réel. Donc, ni débat de ameni blanga borukan ambaro kuyate alebeka ko keleke sur carte kono ay jëm kan dalé ma sur carte kono et yerewolo kuyate abina na e ka ameko développer très bien kuyate bina ke starboy dien fambe à borola parce que ay chaufflom que c'était très bien suivi mais abina dossier plus concrètement donc j'encourage kuyate à kana donc ni musique mandaye wa kana farisiena tanyé mais voilà permettant d'exproprier les Maliens qui n'ont aucun recours. Ka bras fantôme, c'était Mamouni et Machitou Boulou Koudema, Ali tribunal Takali War Touboulou. Donc ça, ils sont tramanta. Ou tout cas, terrain là. Les textes sur les lawyers peinent à être votés et à être appliqués. Donc, oui, Charala donc au fait, appliqué donc à Fantambo Kabi. Qu'est-ce qui empêche leur application? Il est temps d'avoir pitié des pauvres. Dans ces pays, même les logements sociaux sont donnés à des gens qui n'ont pas besoin et qui les mettent en location. Allez voir combien de propriétaires de logements sociaux vivent dans leur maison. Il y a des logements sociaux, ils obtiennent d'État des maisons que d'autres payèrent à leur place. Mais le président sait ça, le ministre sait ça. Mais qu'est-ce qui les empêche de résoudre ce putain de problème dans notre pays? Comment réconcilier dans un pays qui est dans cet état? Mali Seka Joninka. Mali Seka Joninka. Mali Seka Joninka.
fini kafiri den Mali se ka jɔni kan fini galontigɛla den sinon Mali se ka jɔni kan fini tɛ maloya Mali se ka jɔni kan fini dusu ti kɔnɔ Mali se ka jɔni kan ni se ka kan anw dakan ye nin t'anw dakan ye nous sommes pas nés pour être des hommes et qui aiment corrompre leur propre pays pour l'avancement de notre pays. Il faut que ça s'arrête. Comment tu es dans mon kumala? Maintenant, à la fin, comment on fait? À quoi tu as fait faron? À quel tour au d'accord? Islami wa Isra haken. Allahi hakemay. Ni ala ko kaba damaden ka hake boyila kuma do la bana do bi soro jiena ya. Jien médecin be, a chercheur be, a laboratoire be. A professeur bebe nyon soro yikuna nuyi fura min kila be do fara ka bana juguya ka wallahi ti lafiya soro hakke bana ni lajrabili bana ti kele koy bana chama man soro lajrabili wudu ngato nyoli kela ka bana yi adamadenw ka hakke boto de yala o te kene yow fura fenfen be kala ta bashi kada aye doka hakke fo no yankram ay ni mere donc et ni wajulu de ka di moma yefamu et aka donga foko aketa tuma islami wa Isra haken Allahi hakemay ni ala ko kaba damaden ka hake boyila kuma do la bana do bi soro jiena ya jien médecin be a chercheur be a laboratoire be a professeur be bi nyon soro yikuna nuyi fura min kila be do fara ka bana juguya ka wallahi ti lafiya soro hake bana ni lajrabili bana ti kele koy bana caman b'an sɔrɔ lajarabiliw don nka tɔɲɔlikɛla ka bana ye adamadenw ka hakɛ bɔtɔ de y'a la o tɛ kɛnɛ ye o fura fɛn fɛn bɛ k'a la a t'a basi ka da a ye dɔ ka hakɛ fɔ n'o y'an karamɔgɔkɛ ni Zahabi a ko dugu kɔnɔ fantan dɔ tun bɛ yen bɛ jɛgɛminɛ de kɛ a taara jɛgɛ minɛ don dɔ k'a b'a feere sugu la o wari a bɛ n'o san balo de la ka taa d'a ka denbaya ma. A ye jɛgɛ belebele dɔ de sɔrɔ o don a bɛ taama na bɔlɔn kɔnɔ k'a bɛ taa sugu la ka taa feere o wari a bɛ n'o de don balo la ka taa d'a ka denbaya ma ani setigi dɔ bɛnna fanga b'a la tɔɲɔlikɛla don setigi a yɔrɔ min a y'a wele ka na a ko n'a ye jɛgɛtigi fantankɛ ni ma gɛrɛ a la ni hinɛ ma gɛrɛ ye ni makari ma gɛrɛ ɲɔgɔn ɲɛ ye a ko i ka jɛgɛ nin ka di n ye dɛ i t'a di ne ma n ka taa dun n ka denbaya la wa. Fantankɛ ko ko ayi ne bɛna taa feere sugu de la wari in b'a kɛ n ka musaka ye yɔrɔnin kelen fantankɛ bɛ bɔ mun kalama a bɛ dugu ma parce que a ye tɛgɛ jalamina ɲɛkɔrɔ a ma se ka jɔ a sen fila kan a bɛna a yɛrɛ halala nɔfɛ a ye jɛgɛ minɛ a la setigi nin ye jɛgɛ minɛ yɔrɔ min ani jɛgɛ k'a bolodon kɔni kumaba nin kin a si ma kɔrɔba ni si a ye jɛgɛ minɛ fantan na yɔrɔ min jɛgɛ in y'i sigi a bolo ni kuma kɔrɔba kan mais a m'o jate foyi parce que a yadalen ka bɔ a yɛrɛ bolo a kafalen ni yɛrɛ bonya y'i sɔrɔ i ɲɛ bɛ f'i ye tulo bɛ gɛrɛ ala k'an kisi ka bɔ a ma a taara n'o jɛgɛ de ye denbaya la ka d'a muso ma a ko nin kɛ naji ye n ka nin kɛ n ka surafana ye muso tɛ jɛgɛ sɔrɔ cogo dɔn muso ye jɛgɛ dilan ka d'a ma a ye dumuni kɛ kabini i labɛn kabini i da ala ko yan tɛ jɛgɛ y'a kin bolonɔngɔni min na a dimi sina ka wuli ka sunɔgɔ tunun cɛ la a ma se ka suna tile damadɔ kɔfɛ bolodongɔni kumaba nin tolila o taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw ko fura t'a la fo k'a tigɛ o y'a tigɛ yɔrɔ min o yɔrɔ bɛɛ la bana yɛlɛmara tɛgɛ bɛɛ la alikɛf a ye tɛgɛ bɛɛ minɛ o seginna ka taa dɔgɔtɔrɔso la o ko fura tɛ nin na dɛ fo n'an y'a tigɛ o y'o tigɛ yɔrɔ min bana yɛlɛla parce que hakɛ bana de don lajarabili tɛ hakɛ bana don bana yɛlɛla ka na fo nɔnkɔnkɔrɔ la dɔgɔtɔrɔw y'o tigɛ dɔ bɛ ka fara bana juguya kan a ye cɛ minɛ fa tugun kan fa kamankɔrɔla dugu ma cɛ kɛra bolokɔlɔn ye o ye bolo tigɛ ka bɔ a la dugu hakilima ti ban dɔ de ye cɛ ye karisa ne ɲɛ bɛ ka bana nin na waati bɛɛ i bolo dɔ bɛ ka tigɛ waati bɛɛ yɔrɔ dɔ bɛ ka tigɛ a la kɔrɔ i ka bana nin ye bana gansan ye dɛ i t'a fɔ fɛn min y'i sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw bɛ lafiya i yɛrɛ bɛ furakɛ a ko wallahi kabini ne ye fantankɛ ka jɛgɛ minɛ a la don min ni jɛgɛ ye ne kin ne ni hɛrɛ fara la ma hɛrɛ sɔrɔ tuguni n ye fantan dɔ de tɔɲɔ o jɛgɛ kinda o de filɛ ka ne bolo fan bɛɛ toli ten
o cɛ hakilima ko a ma ko taga fantankɛ ni ɲini a ka fa da la hali siɲɛ kelen ka yafari ma walasa i ka lafiya a donna a bɛ taa yɔrɔ bɛɛ a ma cɛ ye fa nana don sugu kɔnɔ a yɛrɛ b'a dɔn cɛ kan ka sɔrɔ yɔrɔ min parce que a ye baara kɛ yɔrɔ min na a b'a dɔn a taara fantankɛ sigilen sɔrɔ yɔrɔ min a y'i bɔ k'i bin dugu ma k'a taa sen ma a bɛ kasi a bɛ ka yafa ɲini fantankɛ yɛrɛ t'a dɔn tuguni yɛrɛ a ko e y'i jɔ ye a ko i filila ma ko don min mun y'i ka jɛgɛ minɛ i la f'a y'a gosi i ɲɛ kan ne don kabini i ye jɛgɛ minɛ i la don min fo bi i ɲɛ tɛ n bolo la a bɛɛ tigɛlen don nana de ye ka yafa ma walasa Ala k'an makoto a ko n yafara a ko nka n bɛ fɛ k'a dɔn ne ye jɛgɛ minɛ i la don min o waati i ye mun de fɔ ni Ala ye nin kɛ ne la dɛ a ko kabini i ye jɛgɛ minɛ ne la don min n'i y'a ci ne ɲɛ kan fo n bin na dugu ma ne ye dakuru ɲɛ kelen dugawu de kɛ n ko Ala nin sebaatɔ y'a ka se yira ne la cogo min ko fanga b'a la Ala i fɛnɛ k'i to sanfɛ i k'i ka fanga yira a la Allahu akbar y'o de dugawu kɛ Ala y'o de jaabi ta a ko wallahi Ala y'a ka fanga yira n na parce que bolodimi ni fura ma sɔrɔ a la fo ka cɛ bolo kɛ bolokunkurunin ye jɛgɛ den kelen filɛ ka cɛ ka ɲɛnamaya tiɲɛ e ye dugukolo joli ɲagami jɛgɛ den kelen nin bolo tora a la walima bili joli bɛ yen k'i y'a ɲagami i ka ɲɛnamaya la yanni saya ci e ko dɔw dalen bɛ saya ka wuli nin yɛrɛ la est-ce que dɔw dalen bɛ kaburu kɔnɔna ko nin na est-ce que o dalen b'a la ko kiyama Ala bɛna hakɛtigi bɛɛ ɲini ka maaw ka hakɛ minɛ ɲɔgɔn na k'a di ɲɔgɔn ma est-ce que ninnu dalen b'a la ni dalen b'a nin na i tɛ jamana wari ta des milliards millions mɔgɔ kelen o ka jamana den bɛ nin yɔrɔ dun voilà des responsabilités que Kasonge et Assimi Goïta Ala de ye nin donni sigi u kun parce que u y'a hérité de ça soyez très clair de ça parce que i b'a dɔn maliyɛn ka baro ka gɛlɛn ne y'a fɔ n ko ne tɛ nkalon tigɛ maa si yan fo ka diɲɛ wuli n tɛ nkalon tigɛ n bɛ se ka fili mais n tɛ nkalon tigɛ dɛ non a tɛ n t'a kɛ inshallah u y'a hérité de mais ne y'a fɔ aw ɲɛna ka tɛmɛ n l'art de dirigeance c'est d'exécuter les besoins qui sont devant toi c'est-à-dire fɛn dɔ Mali tiɲɛna de olu de nana k'u b'a dilan on les a donné du temps il y a 2 ans hali sanni bɛ ka kɛ Mali la fo a bɛ ka kɛ kutuba ye donc s'il vous plaît quelqu'un me donne quoi que ce soit comme excuse je me fais cadeau je suis pas parfait mais les choses ne peuvent pas être en cours chaque fois donc ta défend fana Maliɲɛnw ta défend kɛlɛw de e bɛ fɛ k'i ta sɔrɔ mɔgɔw ta sɔrɔ o tɛ se ka ɲɛ dɛ i k'i ta sɔrɔ an fana ka ta sɔrɔ bɛ ka nin soja mais e ka soja an nin sumaja o tɛ se ka bɛn dɛ donc o y'a to an ko Maliɲɛnw ka hakɛ an b'o kɛlɛ kɛ o bɛnna mɔgɔ ma an b'o kɛlɛ kɛ o ma bɛn mɔgɔ ma an b'o kɛlɛ kɛ a banna président ka kuma de don donc nin Maliɲɛnw ka hakɛ de ye fɔ a ye Kasonge de kɛ premier ministre et ministre de justice a k'a ɲɛnabɔ mais k'aw bɛ cogo min na mɔgɔw bɛ ka ne wele ne ye vocal k'a la a y'o lamɛn a y'a ye a bɛ ka kɛ vendredi don kitabu kutubaw la o don na Kuyate tun bɛ sur carte kɔnɔna la Mali la a y'a da don a la f'i bɛ kasi f'i datuguna bɛ tu kɔnɔ donc Maliɲɛnw à la fin de journée kunun dɔ ye weleli kɛ ko Dante ko maintenant n bɔra Faransi nana Mali la ko Mali kɔnɔ ko kisɛnkɛriw bɛɛ de bɛ yen sur justice c'est tellement illégal alu bɛ baga denmisɛnninw ma n'i bɛ ka kuma dɔrɔn n'i ye dɔ tɔgɔ fɔ mun bolo ka jan o b'i minɛ k'i don kaso la voilà le petit Guide Ladjo n t'a dɔn yɛrɛ mais n b'a dɔn a bɛ bɔ ka jamana défend a bɛ bɔ ka ka patriote yira nin filɛ kaso la o bolo il y a bientôt 2 mois ou 1 mois a filɛ kaso la garanga bɛ k'a kin a ma foyi kɛ a ma taa mɔgɔ wari suɲɛ a ma marifa ci mɔgɔ la a ma bin mɔgɔ kan fosi k'a bɛ ka kuma jamana kɔnɔ u y'a minɛ k'a don kaso la an ka jamana kɔnɔ ni bɛ ka kɛ Mali la ni ye Mali de y'aw ɲɛkɔrɔ e ni Ala n'a kira cɛ Ala bɛ hinɛ o jamana la ani Ala n'a kira cɛ Ala bɛ hinɛ o jamana la ani Poutine ye Poutine walekuma salam i jɔ dɔn ani ni Poutine ye Mali falen Mali la an bɛ ka nin manamana ko kɛ an ka jamana kɔnɔ ani Ala n'a kira cɛ aw kali Ala la Ala bɛ hinɛ o jamana la c'est ça qu'il s'agit ni an bɛɛ ka kɛlɛ de allo bisimila allo allo oui Dante salam alaikum John Sori de don Ibrahim Sori bisimila Dante filɛ ka 6 min daminɛ tan ni 6 yɛrɛ dɔrɔn n'i y'a san kelen kɛ nin kan
a ko n'a ɲɛ bɛ nafa ka justice kɛlɛ kɛ sariya ka tɛmɛ ɲɛfɛ fantanw ka hakɛw ka segin ma tilennenya kana jamana in kɔnɔ n'i ye nin dɔrɔn kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ yɛrɛ bɛɛ bila e k'i ta kɛ nin dɔrɔn ye wallahi billahi i bɛ baraji sɔrɔ ala fan fɛ wa i bɛ baraji sɔrɔ jamanadenw fan fɛ Inch'Allah. an ka problème bɛɛ filɛ nin de ye i ye minnu tɔgɔ fɔ yɛrɛ yɛrɛ k'a daminɛ le premier magistrat de la République n'o ye Assimi ani kana fara cɛ tɔgɔ Kasoge kan c'est les deux responsables u tɛ fosi fɔ an ɲɛ an bɛ min fɔ u ka fɛn fɔ an ɲɛ an bɛ min faamu le dossier est en cours o tuma bɛɛ b'a tuma jumɛn ah non ayi o kɔni o bɛ komi jajiri fasa hali n'i bo ci ko justice en cours hali n'i bo ci voilà an ye taabolo kura minnu ta hali maakɔrɔ minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'an yɛrɛ b'a dɔn ko ninnu ye zɔn de ye nin ye nin wari ninnu suɲa de n'an b'u dɔn n'u ma minɛ u k'ulu yɛrɛ to yen fɔlɔ minnu minɛnen b'u bolo kaso kɔnɔ pour que u t'u juger ka preuve yira n'a ye an k'a dɔn k'a fɔ impunité tɛ jamana in kɔnɔ bilen personne n'est au-dessus de la loi pour que u tɛ mɔgɔw ninnu juger de mɔgɔw bɛ kaso kɔnɔ pour que u t'u juger ka preuve yira n'a ça en cours i kana kasuke di kɛlɛ an kan ka tututu kɛ kasuko de n'o kan ani Hasimiw mɔgɔ fila olu fɔlɔfɔlɔ de ye responsable ye sinon lutte contre la corruption o y'a daminɛ ni rythme min ye a tun diyara bɛɛ ye u ma maa si tɔɲɔ u ye fɛn o fɛn minɛ a tun kan ka minɛ mais u tilala k'u sen bɔ accélérateur kan pourquoi parce que jamana kɔnɔ i bɛ mun ye Assimi de ye président ye mais force wɛrɛw bɛ jamana kɔfɛ an ka da don de la fo Assimi k'a dɔn de o ni Kasoge k'anw bɛ Mali kura de kɔ c'est à dire o de ye tiɲɛ ye quoi a tɔ bɛɛ nkalon ye Mali karamɔgɔw y'o de fɔ hali Oruna Aidara y'a fɔ a mawuludi kɛyɔrɔ la yara ko Assimi ko tant que fantanw ni yɔrɔ ma d'u ma ko i ka fanga ko n denkɛ bɛ dɔn mais n'i y'o kɛ ko i mago tɛ ka misi faga Sangosa Haidara b'o cadeau in d'a ma Sangosa b'o cadeau in d'a ma mais Assimi ni Kasoge ils ont eu peur ils y'u sen bɔ accélérateur kan an ɲɛ b'o yɔrɔ in na bon problème dun bɛɛ b'o yɔrɔ in de la u ka baara tɔ yɛrɛ bɛɛ to yen f'u ka mɔgɔw de ka hakɛ sago ma sariya ka bato jamana in kɔnɔ u k'o de kɛ fɔlɔ ka ɲa i b'o de cucu k'u n'o kan o de kɛlɛ kɛ dante ala ka don o don Kasoge ka bɔ a ka fɛn dɔ fana bɛ min faamu Assimi ka bɔ a ka fɛn dɔ fana bɛ min faamu Assimi yɛrɛ wulila ka taa fɔ magistrature ka cour kɔnɔ ka taa cour suprême cour kɔnɔ magistrats fɛ yen ka wuli en personne ka taa fɔ yen ko bon à partir de maintenant i nana de pour que kana faveur d'u ma u k'a dɔn k'a fɔ i t'i sen don fosi la justice kunda u k'u ka baara kɛ a ɲɛma normal ka maliyɛnw ka hakɛ sago ma ala sago u bɛna b'a la e yɛrɛ y'o kɛ i t'o affaire tɔ su ni kɔni ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn nin ye spiritualité de ni ala ka kɛlɛ de nin kɛlɛ ka bon ni maliyɛnya ye don o don i ka segin nin na inshallah don o don i ka segin nin na don o don i ka Kasoge tɔgɔ fɔ don o don i ka Assimi tɔgɔ fɔ i ka sariya ko kɛlɛ kɛ nin yɛrɛ dɔrɔn wasila ni nin ɲɛnabɔra an ka problème bɛɛ de bɛ ɲɛnabɔ bon donc ne t'a dɔn u y'u jɔ pourquoi ils ont eu peur nin kɔni tɛ ko ye dɛ donc nin de don i ka nin tɛ mun ɲana trop ko kana ɲininka nin ko don o don i ka nin kɔri don o don i ka nin yɔrɔnin kɔri merci ok Dante salamu alaikum ne bala maliyɛnw an y'an da maga kuma caman na an y'an da don an ka sariya ko la mashallah sini fana don wɛrɛ inshallah n kan ka n seli ka surafana dun inshallah donc an k'an ka jamana minɛ ka ɲa ne bɛ mun fɔ aw ɲɛna maliyɛnw aw kana to maa si k'aw décourager aw ka jamana jɔli la an kana to maa si k'an décourager an ka jamana jɔli la i faamu da tuguni u tɛ se ka labalo dɛ i faamu wa maa si tɛna jamana in jɔ na anw tɛ n b'a fɔ an ɲɛna tuma bɛɛ hadamaden n'i ye bolokɛni den kelen n'i y'a ɲɛsin mɔgɔ ma a tɔ naani a bɛ ɲɛsin yɛrɛ de ma i faamu donc Assimi comme n y'a fɔ cogo min na vous êtes e cira de i yɛrɛ ka kuma de don i cira de vous êtes en mission et quand on est en mission tout est breaking news d'après les Français tout est urgent chez nous les Anglais tout est breaking news donc e breaking news de i faamu donc n'i bɛ breaking news moment na n'i sumana dɔrɔn i b'i ka kɛlɛ tiɲɛ donc il faut k'i ka dɔn de ko tout est breaking news chez toi e ye ciden de Assimi an bɛ ala deli a k'i simaya mais ala ye responsabilité min d'e ma Assimi i kɔni i b'i ta de kɛ dɛ e ye nangamaden de i b'i ta de kɛ i kɔni i b'i ta kɛ i tɔgɔ bɛ fɔ ka diɲɛ wuli mais i b'i ta de kɛ dɛ takɛla o tɛ sumaya baara la dɛ allo waleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh bisimila Dante ne tun bɛ fɛ ka kuma wariko n'an ka langi ko yɔrɔ in de kan bisimila kɛnɛ b'i bolo miniti 3
tiɲɛ yɛrɛ la kɔni Asimi an b'a ɲini a fɛ a k'a lajɛ a k'a teliya a ka ninnu ko ninnu a k'o sigi sen kan an Inch'Allah. tɛna se ka to jɔn kan fɔ in na i ma Nam. wa an tɛna se ka to jɔn wari dun in na an y'a bila an ɲɛ ma danaya de kama wa an dalen b'a la hali sini an b'a kɔ fɛnɛ Nam. nka wariko yɔrɔ in kɔni Nam. ani jɔn kanko yɔrɔ in a k'a lajɛ a ka fɛɛrɛ k'o la a ka fɛɛrɛ k'o la du plus vite possible Nam. i ma Nam. sinon tiɲɛ yɛrɛ la an tɛna se ka continuer nin kan ka tan tɔ dɛ Nam. o de kɔni kun ye ne fɛla ye ka fɔ quoi bi su in na I ka kuma ɲɛna, merci beaucoup. I tɔgɔ? Segu Magalu don I Magalu cɛ yɛrɛ i balimakɛ don dɛ ko Magalu Goyita Magalu. Mashallah, salam alaikum. Ay Magalu. Merci Dante. Bye bye. An b'i yɛrɛ fo. Inshallah, mashallah, Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Cɛ y'a f'i ɲɛna cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la nin tile fila in na a lajɛ i ka émission base kɛ nin yɔrɔ in ye wa parce que nin yɔrɔ in kunnasiri b'an na trop nin yɔrɔ in jɔrɔ na min b'an na wa. N b'a kɛ. An bɛna se k'an yɛrɛ bɔ Faransi bolo cogo min na o de y'an hamina ko yɛrɛ ye quoi. An b'a kɛ wa an ka télévision so min fana bɛ Mali la o fana b'a kɛ inshallah. Fɛn fɛn ka di maliyɛnw ye ne b'o de kɛ. Merci. Walayi an b'a dɔn o de kama an fana b'i kɔ Dante. Inshallah, merci beaucoup. Ala k'i bolo mɛn i ka baara la. Allahumma min i Magalu. Salam alaikum. Dante. Wa donc maliyɛnw ni ne tun bɛ n bolo ka d'aw ma su in na mashallah Ala k'an bɔ su la Ala k'an ka jamana kanda mashallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.